Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ, Farafinna ɲɔgɔndanba, n'o ye Maroc san 2025 ye, bɛ senna nin waati in na. A yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan danni in na, Mali ni Guinée Bissau, olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Siaka Traoré, ale bɛna o walawala. Siaka, i ni wula. I ni wula Mariam, VOA lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen nu la. Ayiwa, bisimila, kuma b'i bolo. Kabini nɛgɛ 16 waati, n'o ye Bamako heure ye, Guinée Bissau o kɛn bɛ ka Mali bisimila Guinée Bissau jamana kan, n'o ye Bissau ye faaba yɛrɛ la ye. Sennantolatan ɲɔgɔndan don min bɛ don CAN Maroc, i y'a fɔ o 2025 éliminatoire tile naaninan, o ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ. An bɛ waati min ko sisan, ɲɔgɔndan tun bɛ 2 ni bi de la, Guinée Bissau 0, Mali 0. Nka a ma kuncɛ fɔlɔ, a tɔ man ca kosɛbɛ kosɛbɛ. N'i ye sanga 20 bɔ a la, ne hakili la a bɛ sɔn ka kuncɛ. Nka kulisi, bamananw ko ten ko kulisi ɲiginnen ka fisa n'a jennen ye. Mali taara ka taa se de ɲini walasa ɲɔgɔndan in mana kuncɛ, a ka se ka qualifier ka taa Maroc kɛnɛ kan yanni ɲɔgɔndanw tile duurunan ni tile wɔɔrɔnan ka kuncɛ, n'o bɛ tan novembre kalo la. Nka n'o ma sɔrɔ, ni Mali n'a tora tan, n'a kɛra fɛn bi ye 0 ni 0, a ka ca ala fɛ Mali bɛ kuru 8 de sɔrɔ. O kuru 8 tɛ baasi ye, ka d'a kan tile 3 tɛmɛnen kɔ, jɔyɔrɔ fɔlɔ tun bɛ Mali bolo a ka kulu kɔnɔna na, n'o ye groupe I ye, kuru 7 tun b'a bolo. Nka kunu baara gɛlɛyara dɔɔni Mali bolo. Mun na? Mozambique ale ye se sɔrɔ Eswatini kan kunu. O kɛra Eswatini kanankolo, Mozambique celu 3. U ye baara gɛlɛya dɔɔni. Y'a fɔ cogoya min na, Mozambique, ale min tun bɛ jɔyɔrɔ filanan na, ale nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la yanni bi ɲɔgɔndan ka kuncɛ, kuru 8 b'ale bolo. N y'a fɔ cogoya min na, bi ɲɔgɔndan ma nɔgɔn, ka d'a kan Guinée Bissau ka tɔn da dugu ma san laban ninnu na, o gɛlɛyara kosɛbɛ jamanaw ma. Ɔ, an kɔni bɛ ka ɲɔgɔndan kuma kɔnɔ. N'a kuncɛra tan 0 ni 0, Mali bɛ kɛ jɔyɔrɔ filanan ye, Mozambique jɔyɔrɔ fɔlɔ, kuru 8 bɛ u fila u kelen kelenna bolo. Min ye Guinée Bissau ye, ale bɛ kɛ kuru 4 ye ka fara Eswatini kan, kuru 1. Ɔ, an kɔni y'an ma ban fɔlɔ, an b'a kɔnɔ, Guinée Bissau, Mali. Ayiwa, an ka foli bi ye. Nin de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan kunnafoniw na, min lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw kan bɛn waati wɛrɛ.